foli ni tanuni bɛ maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn fɛn sɔgɔlen don Bamada point net la nin wagati in na an ka foli ni waleɲumandɔn b'aw bɛɛ lajɛlen aw denkɛ ni aw balimakɛ don Saniya Basi Kulibali ka bɔ Bamada point net la maliyɛnw bi ani maa dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ bi ale tɛ maa dogolen k'a sababuya kɛ a ka wulikajɔ jamana in jɔliko la o ma kɛ dɔnni ye ale tɔgɔ de ye Ibrahim Kebe politique dɔ bɛ yen ko faso kanu o membre don ne ma fili ani maa dɔw fɛnɛ maa minnu ni kunnafonidila fɛnɛ don bamananw b'a fɔ ko kuma ma ɲi da kelen na n bɛna kuma di a ma folikan min b'a bolo ka bila maliyɛnw na o la an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni an ka baabu ye Ibrahima Kebe salamu aleykum. Waaleykum salaam Kulibali. Kɔri baasi tɛ yen. An bɛ Ala tanto. Folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. K'i fo k'i waleɲumandɔn ani i cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. Foli diyara n ye. Minnu ɲɛ b'an na jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan fana ka foli ni tanu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye. Merci bien. Ala ma ni sababa bɛn na. Amina ya rabbi. D'accord, merci vraiment Kebe. An b'a fɔ an lajɛlikɛlaw ye k'u ka partager kosɛbɛ ka d'a kan Kebe bɛna kuma minnu fɔ ni kuma ninnu ye kuma barikamaw de ye ka d'a kan a bɛ jamana in ko dɔn fo ka se a dan na. O tɛmɛnen kɔfɛ n b'a yira aw la k'a fɔ ko nin jaduma ninnu bɛ yira aw la an balimakɛ dɔ ka cɛsiri fɛ n'o ye Bali Sisoko ye an ka foli bɛ se a yɛrɛ ma. O tɛmɛnen kɔfɛ Kebe an bɛna ɲininkali fɔlɔ min tɛngu la o bɛna tali kɛ an ka jamana kunkanko kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'an ka jamana bɛ phase transitoire de la n'o ye furancɛ fanga ye o furancɛ fanga kɔnɔ an ye san 1 ni dɔɔnin kɛ a la ten bon mais an y'a ye kuma caman fɔ transition wagati ko bilan ko kan mais bi an bɛ fɛ ka mun dɔn an ka premier ministre kura mun bɛ yen n'o ye Choguel Kobala Mayiga ye ale bɛ kalo 4 na bi yala a ka bilan bɛ cogo di e bolo bilan positif de b'a bolo wa walima bilan négatif de an tɛna se k'a fɔ ko bilan positif walima bilan négatif hadamaden baara don. Oui. Parce que bɛɛ n'i ka ye kɛcogo de don a wale ninnu na. D'accord. Nka hadamaden baara kɔnɔna la i mana kɛ cogo cogo i bɛ ɲuman kɛyɔrɔ la komi i bɛ juguman kɛyɔrɔ la. O tiɲɛ. Bon n'i ka juguman kɛta cayara sa an bɛ se ka bilan qualifier k'a kɛ négatif ye. D'accord. A bɛ se ka kɛ i bɛ ɲuman kelen-kelenninw kɛ mais i bɛ sɔrɔ juguman belebele kelen bɛ yen o bɛ ɲuman in bɛɛ lajɛlen a b'u bɛɛ basi. D'accord. Donc o ye ko n'u taabolo ye. Sinon fanga in a bɛ wagati min na sisan n'o ye transition ye baara ɲuman kelen-kelenninw kɛ bɛ a fɛ i n'a fɔ u bɛ min wele ko la lutte contre la corruption. D'accord. Y'a ye an ka maakɔrɔw yɛrɛ b'a fɔ ko don daminɛ ye jugunanamara ye donc n'i y'a ye k'a fɔ an ka jamana yurugu-yurugu dunko juguya sonyɛli wɔsi tigɛya de ɲɔ ɲana kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. D'accord. O de y'a to gɛlɛya caman b'an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ ɲɔ ɲana ka sababu kɛ nin ye mais o bɛɛ nani kulonzo min na o de ye kiiri latilenbaliya ye. An ɲɛ bɛ fɛn min na nin waati dabanin kɔnɔna la o de ye k'a fɔ minnu o moyen n'olu citelen bɛ yurugu-yurugu ni dunko juguyaw la k'a fɔ wele bɛ ka bila olu ma kelen-kelen. Anw yɛrɛ tun y'a fɔ k'a fɔ hali finitigilaka minnu bɛ yen ni jalabatigiw don n'u sen bɛ a rɔ n'u dabɔ rɔ u bɛɛ ka minɛ fɔlɔ k'u daraw ɲininka a min ta mana jɛya k'a fɔ nɔgɔ kisɛ kelen t'a la ani ɲɛ kelen min ka kan o kan ka kɛ mais an ka jateminɛ la a man ka kɛ fankelen ma ko de i mana sɔrɔ gun o gun kan ne yurugu-yurugu ni dunko juguya bɛ i kun kan sariya kan k'i nɔ minɛ ni sariya tɛ se k'i nɔ minɛ k'a sababu k'i jɔyɔrɔ ye i yɛrɛ kan ka i ka honneur n'i ka dignité kama i yɛrɛ kan k'i jɔyɔrɔ bila k'i yɛrɛ bila sariya ka disposition o bɛɛ bɛ tali kɛ Mali kura la ni a kɔ kɔrɔfɔ in ni tan don ni dɔrɔn t'a cɛ donc o lutte contre la corruption na an ka jateminɛ fana la u kan ka taa nafolo min bɛ yen a nafolo kan ka gosi de hakili la sariya dɔw yɛrɛ kumaw fɔra conseil na k'u bɛna min bila sen kan walima a bilalen sen kan ka ban min bɛ se ka tɛmɛ n'o ye donc olu ye fɛn ye minnu kan ka fɔ k'u waleɲumandɔn hali n'a sɔrɔ la duguci kow bɛ yen duguci sɛbɛn kow bɛ yen nka ɲuman kelen-kelenninw kɔni kɛra o kɔni na bolo bilen ɲɛla tɛ jala o ye sa quoi. D'accord. D'accord, merci vraiment Kebe. Hali bi an bɛ to ni an ka premier ministre Choguel kunkanko kuma ye dɔgɔkun jan tɛmɛlen an y'a ye k'a fɔ k'a bɔra Nations Unies na olu ka jalajɛkulu min tun bɛ ka kɛ New York k'a taara yen nɔ a ye discours dɔ ta ni discours min n'a y'a kɛ ni maliyɛn bɛɛ caman sewara discours in na k'a sababuya kɛ k'a taara ka taa maliyɛnw ka ci de fɔ yen nɔ
k'a ye mun fɔ k'a taara maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka kuma fɔ fo maliyɛn f'a kɛra sababu ye a natɔ la maliyɛnw bɔra ka taa a kunbɛn yala e bolo a ka nin discours in kɔnɔ yala a ye mun de fɔ ko mun ye atu ye jamana in ma walima mun ye contrainte ye jamana in ma. An tɛna don discours in kɔnɔna la k'a fɔ an b'a a perepere latigɛ mais a ye acte min posé il a été courageux. D'accord. Il a été courageux nin discours tenu na min bɔra ka taa kunbɛn u n'u ka raison comme dɔw bɛ yen u n'u ka raison tɛ compte tenu du contexte an tɛna don an ka tɔn kɔnɔ n'o ye association politique faso ka n'o ye an ma don a kɔnɔna la k'a fɔ an bɛna ta détail i n'a fɔ an bɛ deli ka analyse kɛ cogo min na donc o tɛ ne permet bi k'a fɔ n bɛ don a détail dɔ la hali ni yɛrɛ fɛla bɛ ko in bɛɛ lajɛlen kan mais n bɛ se k'a bɛn dɔgɔmɔli min kɛ il a été courageux ka nin discours nasugu tenu mais n'i ye jateminɛ kɛ ka fɛn dɔ ta k'u lajɛ ka taa même k'a fɔ ko a ɲɛ ko discours ma deli ka tenu an ka jamana kɔnɔ o ye ziirinda yɛrɛ minnu b'o fɔ kɔni o ye kalokalokan ye donc a kɛ ten kuma taabolo la. D'accord maa dɔw fana ko discours in ko a bɛna tali kɛ Modibo Keyita ka discours dɔ la komi e yɛrɛ ye maa ye maa min sɔgɔlen don Modibo Keyita ka taasiraw la kosɛbɛ yala e bɛ nin discours in bila minɛ jumɛn kɔnɔ ani Modibo Keyita ka discours e b'u bila minɛ kelen kɔnɔ. Ne bolo époque bɛɛ n'a a ka réalité don. Oui. O n'a ta o ta an kana totarɔji ani bɛrɛrɔji an tun sanga ɲɔgɔn ma. D'accord. An kana totarɔji ni bɛrɛrɔji sanga ɲɔgɔn ma. Modibo la kunkilenna Modibo ka taabolo ka discours b'a kɛ ni conviction ni b'a labɛn min k'a la an kana comparer ninnu ma quoi u fɛn filaw don bɔlen tɛ ɲɔgɔn fɛ. D'accord. C'est vrai président Modibo Keyita ye misaliya kolo gɛrɛnba de ye bi diɲɛ kɔnɔ ka sababuya kɛ dɛnyɛrɛya kɛlɛ o misaliya kolo kelen don. Président Modibo Keyita ka sanji 8 mara kɔnɔ an b'a ta o de la a ye min boloda hali laharaji bɛ k'a sanatɔ kan mais ani min bɛ sen na bi aw kɔn'o comparer ɲɔgɔn ma quoi fɛn kelenw tɛ. D'accord. Modibo taw ninnu olu sinsinnen kun sigilen bɛ cogo min na ani sisan ta ninnu tɛ kelen. D'accord. mais an m'a fɔ fana k'a fɔ min tun bɛ Modibo Keyita ka waati la k'o de kan ka reproduire exactement non. C'est un guide pour l'action. Oui. An ka bi contexte bɛ cogo min na an m'an ɲɛmada olu ta fɛ pour que ka se ka bi gɛlɛya ye ka se ka fura sɔrɔ olu la parce que chaque époque a ses réalités. Donc an b'o fɔ k'o perepere latigɛ discours tenu la président Modibo Keyita ka waati la min kolo ka gɛlɛn ni ka taa siɲɛ 100,000. D'accord. Ministre des Affaires étrangères i n'a fɔ Ousmane Baya minnu tenu a discours audio bɛ yen an bɛ se k'a bila wa disposition kan. D'accord. An bɛ se ka discours Modibo ka discours bila wa disposition kan n'a y'u ye a b'a dɔn ko totarɔji ni bɛrɛrɔji man ka sanga ɲɔgɔn ma mais o kɔrɔ tɛ qu'il n'a pas été courageux il a été courageux dɔw yɛrɛ taara ni Modibo Keyita sanga ɲɔgɔn ma non ko mɔgɔ ka sabali o la hali b'o min kɛ o yɛrɛ man d'a tigi yɛrɛ ye. Cogo di tan. parce que bon o dɔnnen don Mali kɔnɔ bi bi in na bɛɛ y'a dɔn masakɛja ye maa min ye maliyɛn homme politique kelen min sɔrɔla Mali dugukolo kan min a visa découvert mɔgɔ min nana bi ka dankari Modibo Keyita tun bɛ fanga la waati min na o la k'a sigi a sen dabara kan ka jamana lasegin kɔfɛ ka sanji 23 kɛ binkɛnɛjɛni fanga la homme politique kelen min i disi gosi ni o ka bilan politique ye o ye an ka premier ministre min bɛ sen na bi. Donc ça veut dire que Modibo tɛ misaliya ye ale yɛrɛ bolo fɔlɔ bon n'i taara ale yɛrɛ sanga Modibo ma o kɔrɔ bɛ k'a dusukun yɛrɛ tɔɔrɔ fɛn dɔ a bɛ tɛmɛ mais maliyɛnw tellement que u b'a dɔn ko ni cɛya ko kɛra ko ni laadiriya ko kɛra ni tilennenya ko kɛra k'a fɔ Mali ka kunkɔrɔta ni kunnawolo ko kuma hali n'a fɔra dɔrɔn an bɛ se ka taa dɔrɔn président Modibo Keyita donc ni maa min y'o kɛ parce que an bɛ kɔnɔnfili ni fɛn caman de kɔnɔ bi donc mɔgɔ miiri bɛ taa min na dɔrɔn cɛ masakɛja de tun bɛ taa a bɛ masakɛja ɲɛnafin bɔ an na mais bili tɛ se bala de fɛ mɔ dɛ ko dɔ bɛ yen an bɛ a ye a kundama ye mais min b'a kɔnɔ o tɛ kelen ye mais Modibo taw tun ye min bɛ sanfɛ min bɛ duguma i mana ci k'a yɛrɛkɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ cohérence kelen de bɛ yen nɔgɔ foyi tɛ a rɔ mais i bɛ se ka maaw lafili kuma dɔ la dɛ o bɛ se ka kɛ mais belika boli do kuma dɔ la dɛ. D'accord, merci vraiment Kebe. Albi an bɛ to n'o discours ko in kunkan ko ye Choguel ka nin discours bannen
an y'a ye k'a fɔ ko a ma tɔ to Faransi jamana ɲɛmaa la n'o ye président Macron Emmanuel Macron ale wulila ale ye kuma caman fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ma yala e b'a a ka nin kumakan ninnu faamu cogoya di an ka jamana ɲɛmaaw ma. Anw ye politique sira min bɛ an ni nanzaraw cɛ Faransi cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw y'a kɛlɛ kabi bi la ko tɛ parce que an b'an yɛrɛ ye président Modibo Keyita tiɲɛ tabagaw fɛ an ka jamana kɔnɔ. Kabi anw ma sanji 18 sɔrɔ an bɛ ka politique France Afrique an bɛ k'a kɛlɛ. An ye sigiw yɛrɛ bɛɛ boloda hali i yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ sommet Afrique France bɛ a bɔra France Afrique la a kɛra Afrique France ye. Anw ye contre sommet bɛɛ boloda Bamako ya k'a kɛlɛ o b'a sɔrɔ an tɛ bɛrɛ bɔ. Awɔ an b'o maaw fɛ o b'a sɔrɔ an ka réseaux sociaux ninnu tɛ voilà olu ma développé i n'a fɔ fɛnw bɛ taa cogo min na olu kɛra de walima ka kɛnɛw sigi. Ka Faransi n'a jɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'u kɔ bɔ fiɲɛ la u bɛ janfa min na k'a prévu bɔ a image dɔw bɔ k'a prévu bɔ k'u da a kɛra Carrefour des Jeunes kɔnɔ. D'accord. An y'olu sigiw bɛɛ kɛ donc an b'o kelen de kan impérialisme kɛlɛ kɔni a b'an joli la de an b'o kɛlɛ yanni diɲɛ b'a cɛ donc mais o kɔrɔ tɛ ni min kɛra an t'o tiɲɛ fɔ dɛ Macron ninnu tɔnsi wulila a n'a tɔnsi wuli ka kɛ c'est pourquoi n ko a ka discours la Sokɛli ka discours la il a été courageux. D'accord. Adamaden baara don ɲuman bɛ yɔrɔ la juguman na hali Musa Tarawele min ye binkɛnɛjeni fan kɛ a ye ɲuman kelen kelenninw kɛ o an t'o dogo o ye tiɲɛ ye mais a ka juguman kɛta de cayara nin bɛɛ ye parce que Macron ninnu ka menacelen don cogo min na taabolo min talen bɛ bi jamanadenw yɛrɛ fɛ ka kɔn bi ye i y'a ye Faransi kɛlɛ ma daminɛ bi dɛ ka bi Faransi mana 2012 an bɛ ka Faransi ka politique siraw kɛlɛ an ni ɲɔgɔn cɛ 2012 u bɛna waati min na an bɛ mɔgɔ fɛ minnu wulila k'u jɔ k'a fɔ an kana jɛn n'a ye ɲuman tɛ a dogo ɲuman an ka jamana kɔnɔ wa u nalen an continue la kɛlɛ fɛ bon bi réseaux sociaux de ta kɛra sa a kɛra i n'a fɔ diɲɛ daminɛna bi donc kɔrɔfɔ in Macron y'a kuma minnu fɔ a da y'a falakɔnɔdimi tigɛ a ye kuma jigɛnen caman fɔ normalement Macron man k'o kuma fɔ hakili la camancɛ fanga minnu bɛ sen na u fana wale dɔ kɛ min fana ɲana la ka ambassadeur wele ka ndori tɛgɛ fɔ a ye a kɔrɔfɔ la o fana ye fɛn ye min fana bɛ se ka fo ka wale ɲuman dɔn parce que a mana tigɛ da o da la maa i ma ɲɔgɔn k'i bonya a bɛ bɔ i yɛrɛ de la fɔlɔ donc n'a ye tɛmɛna Macron y'a mun fɔ a ko hali premier ministre min bɛ sen na ko coup d'état fila den de don n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na dɛ mais n'i ko k'i b'a sen ka dun anw fɛ yan bamanan a ma ɲi dɛ a ma ɲi dɛ tiɲɛ yɛrɛ la donc a ye o min kɛ Macron ka o kɔrɔfɔ ma bɛn Macron ko ni olu tɛ ko san bɛ Mali sɔrɔ terroristes tɛgɛ kɔnɔ mais Macron de nana ni terroristes ye o olu nalen n'o ye Faransi ye gɛlɛya tun bɛ insécurité tun bɛ yɔrɔ min na bi a warakatala presque jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na donc an bɛ Faransi bolo olu bɛ yan cogo min na o bɛɛ la insécurité warakatalen don fan bɛɛ fɛ bi nin y'a ye an b'olu bolo ale ko n'olu tun tɛ ko san b'an sɔrɔ terroristes tɛgɛ kɔnɔ a ko légitimité tɛ transition min na démocratiquement ko c'est nul bon tiɲɛ don minnu bɛ camancɛ fanga la bi kalatanba kɛ k'u sigi mais o kɔrɔ tɛ ko malidenw tɛ o mais ale Macron y'o fɔ mais Tchadiens fɛ yen o cas kelen de bɛ yen mais ale olu kɔkɔrɔ don dɛ pour vous dire que souvent c'est 2 poids 2 mesures c'est pourquoi an dan bɛ min na Maliens kan ka min retenir la France est une puissance criminelle. An y'a lamɛn aw ka basé aw ka sinsin a kan la France est une puissance criminelle et elle utilise toujours l'ONU comme couverture. O de ye ko in tiɲɛ ye donc jɛɲɔgɔnya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o de la an ka jateminɛ la a jɔnjɔn de kan ka tigɛ i tɛ taa ni fila ye o la quoi donc Macron y'a fili kuma caman fɔ o fili kuma ninnu Macron kan ka segin a kɔ Mali ye o la n'a bɛ Mali bonya n'a tɛ Mali bonya mais Mali de kan ka exiger a ka Mali bonya donc Macron ka o kɔrɔfɔ ninnu ma bɛn dɛ. D'accord. Merci vraiment Kebe hakili la faamuyali caman sɔrɔla i ka nin kuma ninnu na kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna se an ka finitigilakaw ma yala an bɛ don min na i ko bi e yɛrɛ bolo an ka finitigilakaw
u tɛ se ka anw ka lakana sécuriser wa an ka lakana sabatiya wallahi an ka finitigilakaw bɛ se u bɛ se wallahi u bɛ se d'accord n tulo b'i la c'est une question de manque de volonté politique misaliya kelen an bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ bi ko sema wa séparatiste wa terroriste wa jihadi centre bi parce que pour nous ce ne sont pas des djihadistes bɛɛ n'i ka faamuyali don nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan groupe d'autodéfense sɔrɔla an ka jamana kɔnɔ minnu y'a u nettoyer proprement ka dugu 10 ani kɔ ka libérer ka Mali drapeau turu ye o groupe d'autodéfense dɔw u bɛ jamana kɔnɔ hali n'a fɔra bi u jolo karila parce que an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de jolo kari avion t'u bolo drone t'u bolo anglais m'u dɛmɛ l'américain m'u dɛmɛ faransi mɔgɔw m'u dɛmɛ russe m'u dɛmɛ chinois mɔgɔw m'u dɛmɛ vietnam m'u dɛmɛ algérie m'u dɛmɛ etc ni si ma m'u dɛmɛ lila u yɛrɛ ye ka baara k'u fa dugukolo ka lakana groupe d'autodéfense El Hadji Gamou sera k'o baara kɛ Mali kɔnɔ yan mais a kɛlɛla faransi fɛ Mali ɲɛmɔgɔw à son temps u dɛmɛna faransi fɛ ka Alhaji Gamou kɛlɛ fo ka n'a jolo kari sisan Gamou ka mɔgɔw yɛrɛ dɔw ko k'olu tɛ dangatɔ ye olu bɛ ka nin bɛɛ kɛ Mali ye olu m'a fɔ Mali ka tila o ma dɔrɔn ko république ko Mali bɛ tila k'olu labila o jugu ɲɛ caman y'i ci o nana ni Gamou ka groupe faralen donc ça veut dire que ni volonté politique bɛ comment un groupe d'autodéfense o bɛ se ka nin baara in kɛ cogo di ko Mali kuturu bɛ dɛsɛ k'a kɛ ni ko dɔ kɛ yɔrɔ dɔ la jusqu'à ce que faransi yɛrɛ y'a dɔn ko n'olu ma fu siri Gamou ninnu ta in na olu bɛ tolen yan min kɛ a bɛ sɔn ka gɛlɛya u bolo dɛ jusqu'à ce que officiellement u dɛsɛlen u ye Kidal doni interdit Gamou ni Didier Dabo la o tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ yan k'u kankan yɔrɔ bɛ yɔrɔ la o bɔli bolola k'u kankan o cɛ donc o bɛ se k'o kɛ cogo di ko armée kuturu bɛ dɛsɛ ni ko dɔ balalen tɛ yɔrɔ dɔ la donc volonté politique ko de don sinon cɛw bɛ armée kɔnɔ walahi musow bɛ armée kɔnɔ minnu tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu ni sen bɔr'u kan volonté politique k'a réaffirmer walahi u bɛ kɛlɛ u b'a da don wa Mali bɛ wasa sɔrɔ a la nɔgɔ foyi tɛ a la mais u ye kunnafoni kɛ k'an laboli k'an lapapa o groupe d'autodéfense patriotes bɛ yen gaciya dɔrɔn tɛ dɔ yɔrɔ bɛ yɔrɔ wɛrɛ la minnu bɛ k'u jɔ u kolo la k'u la dugukolo k'a lakana olu bɛ yen o malgré moyen ni fitinin minnu b'u bolo mais an bolo Mali kan k'i appuyer nin bɛɛ de kan mais a ka don armée ka hukumu kɔnɔ o ka piloter mais f'an ka jɔ an yɛrɛ ye de fo an ka o baara de ɲɛɲini k'o ɲɛ sɔrɔ pour que an ka jamana ka se ka bɔ bolo la sinon a kana k'an ɲɛna ko mɔgɔ wɛrɛw de bɛna an ka jamana bɔ bolo la an la hala c'est pas comme ça d'accord Kebe o tɛmɛnen kɔfɛ ɲininkali dɔ bɛ n bolo ka tɛmɛ i la o de ye yala e sɔnnen don Russie jamanaden minnu kofɔlen don n'u b'a fɔ o ma ko Wagner o groupe dɔ don o finitigilakaw don yala e sɔnnen don kana an ka dɛmɛ an ka jamana kɔnɔ n'i y'a da anw ma duniya jamana si sɔrɔsi tɛna don an ka jamana kɔnɔ k'i bɛna anw ka jamana bɔ bolo la an y'o place la o ye faso kanu ka tɔn hakilina ye kunu Russie la n'o ye URSS ye o président o kantigi de y'a fɔ Modibo Keyita ye ko i ni mɔgɔ mana ja cogo cogo i ni jamana mana ja cogo cogo k'i kana sɔn abada a k'a ka sɔrɔsiw la nati i ka jamana kɔnɔ k'u bɛn'u kalan walima u bɛna bɔ o de la k'i kana sɔn a ma kunu URSS de y'o leçon fɔ anw ɲɛna k'i bɛ se k'i ka officiers labɔ ka taa n'u ye n'a taara n'u ye o kuma na a b'u former o officier kelenw n'o nationaux ye olu bɛna don k'o kalansen di ka mɔgɔw ma u y'o de fɔ an ɲɛna kunu donc bi mun yɛlɛmana k'anw bɛna jɛ n'o ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ coopération bɛ se ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ o coopération kɔnɔna na an bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ bonya ni karama kɔnɔna la aw mago bɛ fɛn min na maramafɛnw don kunnafoniw don nin don a b'o di an ma a b'an kɔkɔrɔ don n'o ye an fana bɛ se ka min kɛ retour la jeliya kan ka sɔrɔ mɔgɔ ma mɔgɔ di o filɛ o fana filɛ nin ye mais k'a fɔ k'u ka sɔrɔsi yɔrɔ an ye
an ye fɛn o kɛlɛ faransiw ta kɛlɛ ka na n'o ye olu nana an y'o kɛlɛ k'a fɔ an ma jɛ n'o ye an bɛ se ka sɔn ni mɔgɔ wɛrɛ ta nalen ye cogo di cohérence bɛ min nansara dun ye nansara de a mana tigɛ Dawuda da la u bɛ se k'an dɛmɛ sira yɔrɔ kan o bɛ se ka kɛ o danaya yɛrɛ tun tigɛra ka bɔ an ni Rusiw cɛ pewu oui parce que miki dɔw tun b'an bolo an y'o sɔrɔ olu de fɛ o mikiw anw nana k'a fɔ f'an k'o mikiw feere Pakistanɛw ma u ko k'an kana kɛ n'an y'a kɛ ko miki bɛ tila ka taa laban ka bin olu juguw de bolo o miki taara bin juguw bolo kɛ Américains olu fana y'u ka stratégie fɛn fɛn kɛra ka miki la Américains fana y'o bɛɛ la Rusiw tun obligera de ka segin ka dɔ wɛrɛw labɛn tuguni énergie perdue la waati perdue la u ka nafolo fana perdue la donc u dimina Mali kɔrɔ mais Ala ni président Modibo Keïta u ni jɛɲɔgɔnya min kɛ o de ye Rusiw funu jigin Mali kɔrɔ donc an ka jateminɛ la i bɛ ka Rusiw ka milisiw minnu fɔ an b'u wele de ko milisiw depuis ko in daminɛ parce que mercenaire ko in Faransi de y'a nɛn don a kɔrɔ hali n'a fɔra Rusiw la yɛrɛ Rusiw mɔgɔ dɔw yɛrɛ b'u wele ko mercenaire mais anw b'u wele ko milisiw de d'accord anw bolo Rusiw ka ministre des affaires étrangères de to tigɛda y'a fɔ ko Mali de ye contacté ta n'o ye min b'u ni Mali cɛ ko o t'olu engagé n'o ye gouvernement russe n'o ye Russie État ye ko o t'olu engagé bon alors que coopération militaire est déjà entre le Mali et la Russie o coopération militaire in kɔnɔ formation b'a kɔnɔ maintien de la paix b'a kɔnɔ lutte contre le terrorisme o fana jɛlen sɛbɛnlen b'a kɔnɔ a siɲɛdon kana bila bi la mun kɛra o lutte contre le terrorisme kɔnɔ mun ɲana la mun ma ɲa la o bila ma kɛ foyi ma kɛ bon maintenant an ye maramafɛn dɔw sɔrɔ an tɛna an da tu o fɛn dɔ la olu bɛɛ ye ko ɲuman de ye Algérie min ye puissance ye bi an ka sous-région kɔnɔna la Algérie ka arme Rusiw de b'a fournir u b'a san Rusiw fɛ parce que Afrique kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada maramafɛn minnu bɛ feere 49 Rusiw de b'o di an ma bon an bolo jɛɲɔgɔnya bɛ se ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ mais an tɛna taa k'a fɔ an b'an ka sécurité ko k'a sous-traiter hali n'u ye Wagner bila ka don an ka jamana kɔnɔ Wagner kelen tɛ se bi bi in na a kelen tɛ se hali ne bɛ ka groupe d'autodéfense minnu kɔ fɔ an bɛ lihala min na o kelen tɛ se mais il faut que rapport de complémentarité de ka kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ d'accord donc parce que an ka groupe d'autodéfense ninnu par exemple olu tɛ intérêt jumɛn bolo n fa de bolo de don n tonso ni barajuru bɛ yan de n fa ni bɛnbacɛw olu su dalen bɛ yan de anw y'u ka foro bɛ yan a ka ca san 300 de ye donc u b'u ka dugukolo u b'a matarafa mais ninnu ta ye jumɛn ye ko anw bɛ pétrole dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ani wari an b'o de nɔfɛ mɔgɔ min ka ba y'o ye an k'an k'an janto la dɛ an ma fɔ mun mɔgɔ t'an dɛmɛ dɛ mais an kana an ka fɛngɛ sous-traiter bon n'i y'a ye Wagner fana bɛ ka ampleur sɔrɔ c'est parce que tout simplement Faransi de tɛ solution ye Faransi ye problème de ye Faransi tɛ solution dɛ Faransi ye problème de ye donc an kɔnɔguwanbatɔ sa an b'a fɔ an bɛ taa bɔ dɔ bolo ka taa an kun dɔw bɔ cɛcilen yɛrɛ kɔnɔ mais an t'a yɛrɛ ɲininka Wagner taara jamana minnu kan a taara tacogo jumɛn na yen nɔ yala a ye sebaaya kɛ jamana minnu kan a y'o sɔrɔ cogo di a gɛnna parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen a gɛnna de ka bɔ yen nɔ a gɛnna kun jumɛn na a ye gɛlɛya yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ minnu kɛra o kɛra cogo di yala olu kaw ni Mali ka kan de ye kelen wa u ka kan ni Mali ka kan tɛ kelen ye an ka kan k'an yɛrɛ ɲininka ninnu fɛn ninnu la yanni an bɛ ko dɔw boloda sinon n'an ma farati san 10 ɲinan kɔ ni ninnu kɛra nafɛn ye i b'a ye kɛnɛmana kelen de b'a fɔ k'u ka taa bon caman ye Centrafrique fana fɔ mais Centrafrique président yɛrɛ y'a fɔ a vidéo bɛ ka passer réseau kan ko k'ale ye ɲɛsin fédération russe ɲɛmɔgɔ de ma ale bɛ ɲɛsin Wagner ma dɛ donc fédération russe de ye mɔgɔ ci ale ma donc ça veut dire que hali ni Wagner bɛ yen o nana fédération russe ka hukumu de kɔnɔ mais munna Mali ka kan ma ko ye parce que ministre des affaires étrangères ko o bɛ Mali ni olu ka société privée de ni ɲɔgɔn cɛ ko ça n'engage que eux k'olu sen t'o la o kɔrɔ ye mun ye donc an kan k'an yɛrɛ ɲininka o la an kana sɔn ka tigɛ an yɛrɛ la ka se fo niveau dɔ ma quoi walayi cɛw ni musow bɛ yan minnu bɛ se k'an jɔyɔrɔ fi f'a bɛ kɛ wasa wasa ye. D'accord, merci vraiment Kébé.
non faamuyali caman sɔrɔla i ka nin walawalali na kosɛbɛ kosɛbɛ ka d'a kan sɛbɛn bɛnkan sɛbɛn dɔw tun b'a ni Irisi cɛ maa caman bɛ jamana in kɔnɔ minnu tun t'olu dɔn i ka walawalali senfɛ faamuyali caman sɔrɔla o la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna don an ka finitigilakaw ka hukumu kɔnɔ n'o y'an ka jamana sɔrɔsiw ye yala yuruguyurugu mun bɛ an ka jamana finitigilakaw ka yɔrɔ la yala e bɛ mun de kalama o la. Yani an bɛna o la Irisi la i b'a dɔn ko an y'an yɛrɛ ta le 22 septembre 1960. Le 1er octobre 1960, il y a armée. Le 14 octobre 1960, il y a l'URSS. 4 1960, là, 2017, là, il y a 85 000 Maliens à haut de formé. 85 000 Maliens. 85 000 Maliens. À haut de formé, il y soufflé. 1960, 2017, là. 2017, là. O de oui. C'est l'ambassadeur Koroyere d'Afo. Mais au cofre, sans mot, sans un officier de sous-officiaux qui t'a formé et souffrir. Un a besoin de formation de femmes ou d'anga exprimer un amour bêta. Hali 606 ans, un officier bisaba à nous la début du sud de formé. Et quand tu es ni 100 ans là-bas, il y a quoi? Un gars qui est sans moi, on est qu'à faire sans moi, on est qu'à faire, on est qu'à former Irisi la. Au sans moi, on a qu'un minimum. 100 ans là-bas, il y a des ni au otako la djel, olu surasu, olu officiaux, nos sous-officiaux, olu tarami, olu yeti kera mouye, ni kele bine makaka jamana bengne. Est-ce que aux officiaux, nos sous-officiaux, quand on a sorobi, mobili baukono, darabana vaisseau ni darabana basé on donina, fefe koro, walma forotala, kajamana toni damanga, ou formation y mouye. Ko fo angata fo kangata société privée de no fe o jamana kelinga ko kana on lakanda ko ma ba kelinga na folo o mal no ma ba kelinga o se ka mali lakanda wa o lanka ka fendo miri ma ba kelinga na bi rusula olu be se ka mali lakana tugo di olu kele anga fo no yana sa no kero kuma mali bora mi ka bimi c'est pourquoi nambi jamana bara propagande ni agitation foutée anga ta ko suna anga lete kanya anga ko sebeke nyokala soboli lavantala de bi yere de kan donc au niveau mi anga armée corona yurugu chamakera dungo juga ni shweli chamakera armée ni armée ka condition do ye jile de chinyaka 2018 ne bora Bamako ya kata gawo ntrasra de formation ta diona aller et retour ntato n'intérêt min taara ɲɔgɔn fɛ an sira Douentza sirada la goudron u bɛ dɛbɛ min loué mɔgɔ sirada la an b'o dɛbɛ de ta k'an da bɛɛ da pɛnpɛrɛnpɛn kan an sira Douentza an sira Ombori an sira Gossi an ye nin bɛɛ de kɛ sira la mais i bɛ réalité caman ye sira la escorte minnu bɛ kɛ ne y'an ka finitigilakaw ye a Ombori walahi dugu jɛlen o bɔlen kan kɔnɔ u bɛna sirada de la furufurutigi minnu bɛ yen minnu bɛ dumuni fɛn feere sirada la u b'u ravitailler de fɔlɔ yan'u ka sira ta mɔgɔ ka lakale tɛ an y'olu de y'a ye hali ni ennemi donn'olu la i bɛ se ka tiɲɛni se an ka sɔrɔsiw ma i bɛ se ka mɔgɔ bila fɔlɔ na cogo di on a vu yɔrɔ dɔw la an ka hali enjeu min b'u bolo c'était pitoyable mais an ma sɔn k'a bɔ kɛnɛ kan pour ne pas qu'un gars ait un jamana malo a image ni fɛnw bɛɛ donc condition ka gɛlɛn waati dɔ la walima minnu bɛ fɔlɔ na bɛɛ b'o kalama o tɛ duguna ko ye sɔrɔsiw ka fɛnw bɛ tigɛ walima ni min tayara a tɛ mɛn dɔrɔn muso n'o don bɛ bɔ kan kɔnɔ o bɛ bila maɲumanko ni yɔrɔ la e bɛ fɔlɔ yɛrɛ la i bɛ ka jamana de fɛ o bɛ kunna yɛrɛ a bɛ ɲɛnabɔ cogo di o kɔfɛ min bɛ bɔ jamana kun ko k'a don armée la o de bɛ yurugu o de bɛ dungo juguya kɛ. D'accord yala o yurugu in bɛ se ka kɛlɛ cogo di selon vous. Kojugu jɛba dugu la kan sa n'i bɛ yurugu kɛlɛ i kan ka n'i taara kungo rɔ n'i bɛ si tigɛ a bɛ fɔ k'i b'a daminɛ n'i bɛ jiri tigɛ a bɛ fɔ k'i b'a daminɛ si de la en principe n'i b'o kɛ sentiment tɛ yen n'i donna sentiment kɔrɔ dɔ i b'a jɛ n'i bɛ yurugu kɛlɛ
yɛrɛ kana k'a kɛbaga dɔ ye e yɛrɛ kana sɔrɔ a la fɔlɔ sinon sɔrɔsi b'a sɔrɔ fagalan dilan e yɛrɛ millions ni milliards des centaines de millions de milliards o détournement bɛ e yɛrɛ kun kan e bɛ se ka jɔn minɛ k'a fɔ i bɛ jɔn kɛlɛ i kɔni bɛ dɔ to yen ka dɔ minɛ de i ɲɛ donnen bɛ min na walima i bɛ règlement de compte kɛ nin min i kɔni bɛ se k'o kɛ mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la hali n'a b'i yɛrɛ kun kan n'a b'i yɛrɛ kun kan i kan ka jɛn i kan ka sɔn a ma d'accord donc sariya de kan ka farinya sariya bere de kan ka farinya ni sariya bere fariyara o ka pɛnbɛrɛ kelen kun ka pɛnbɛrɛ fila kun mana ne bɛ saba naani sɔrɔ dɛ d'accord donc o de kan ka kɛ mais n'o ma kɛ ka maaw girin dɔrɔn an bɛna daminɛ après ka tila k'a bɛɛ lasa ah o maɲi dɛ c'est comme victime 10 11 12 a bɛ i n'a fɔ kuma bɛ ɲini kana da dɔɔni dɛ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ i n'a fɔ kuma bɛ ɲini kana da dɔɔni dɛ donc an degelen do de la o de la an ko même fɛngɛ min bɛ sen na bi a baara min bɛ ka kɛ c'est bien comme an y'a fɔ cogo min donc daminɛ jugulanamaga ye mais il faut k'a ka continuer de d'accord o tɛmɛnen kɔfɛ Kebe an ka jamana ɲɛmaaw tun ye sigi ka kuma dɔ fɔ n'o ye assise nationale ye yala est-ce que jamana in mago bɛ assise nationale la nin waati in na pour que jamana ka bɔ nin situation kɔnɔ anw ka jateminɛ la n'o ye faso kanu ye il faut même aller à une nouvelle république il faut refonder carrément la démocratie malienne non an y'o fɔ kabi 2016 an y'o bila an y'o déclaration kɛ n'i y'ale taara Google kan sa i b'a taper note d'information faso kanu note d'information numéro 1 faso kanu i b'a ye on a fait des propositions dans ce depuis 2016 ala y'a proposé k'a fɔ il faut que état de siège de kan ka kɛ dans les régions du nord la ka kɛlɛ da dɔ fo ka taa an ka jamana libéré qui veut la guerre qui veut la paix prépare la guerre au mot voilà mais Ousmane Bako que si tu veux la paix tu fais la guerre d'accord donc maintenant n'i ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ bi la sigikafɔ a bɛ fɔ k'o ye damu ye anw bolo sigikafɔ min kan ka organiser o y'a bili haki de ye maliyɛnw yɛrɛ ka sigi mali dugukolo kan an ka ɲɔgɔn lajɛ bonya ni karama kɔnɔ an ka ɲɔgɔn ɲininka an yɛrɛw ye mun ye an ye jɔn ye an bɔra min an ye mun kɛ ɲuman na an ye mun kɛ juguman na n'i ye sɛnɛ sira ta n'i ye mɔni sira ta n'i ye bagan mara sira ta n'i ye lakana sira ta n'i ye kalanko sira ta i mana sira o sira ta jamana kɔnɔ minnu bɛ tunga fɛ a bɛɛ an bɛ lihala jumɛn na nin sira in kelen kelen bɛɛ lajɛlen la mun y'an bila a kɔnɔ n'an bɛ bɔ a kɔnɔ an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di waati joli kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ a tiɲɛ tɛ baden fɛn ye jɔn bɛ se ka jumɛn kun minɛ pour que an ka se ka bɔ a kɔnɔ malidenya la an k'o kɛ an ka jamana kan a sigi kuntala bɛ se ka janya anw yɛrɛ ka jateminɛ la kalo 6 kalo 8 parce que il faut que segin ka daminɛ kabi an ka togoda la commune tɛ dɛ kabi village la duguba kɔnɔ kabi quartier la quartier k'u ka sigiw kɛ u yɛrɛ ka sigi u hakilina ye fɛn min na k'a remonter commune la après k'a remonter etc ka na fo sur le plan national wa jamana ɲɛmɔgɔ t'a piloter dɛ a bɛ kɛ étape o étape la olu yɛrɛ de b'u ka danaya mɔgɔ bila k'a piloter parce que o bɛ conclusion noyée chaque fois mais sigikafɔ min bɛ sen na bi o n'o o sigikafɔ tɛ kelen ye non o tɛ kelen ye cogo di tan misaliya kelen dɔrɔn parce que sigikafɔ in tɛna se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ la a bɛ kɛ yɔrɔ min na o b'olu yɔrɔ de fɔ anw yɛrɛ ye ɲininkali kɛ donc a tɛ se ka kɛ yɔrɔ min na par exemple n'a tɛ se ka kɛ Gavinane a bɛ fɔ ko Gavinanekaw ka bɔ Gavinane ka na Nioro du Sahel de wa walima a bɛ kɛ cogo di jaabi ma sɔrɔ la et puis n'i ko k'i bɛ refondation kɛ thématique kunda bon en tout cas conclusion laban dɔ bi dɛ mais min kɔni fɔra salle kɔnɔ thématique kunda question d'indépendance de souveraineté o ye souveraineté dont sécurité ni défense kɔnɔ mais a place tɛ yen a kan ka k'a damata thématique de question d'indépendance de souveraineté d'intégrité territoriale de laïcité d'indivisibilité du Mali n'i y'o jɛ et les fondations la i bɛ taa mun de kɛ a fɔ i bɛ jamana disloquer de c'est pourquoi au terme de référence là u yɛrɛ tun y'a k'a kɔnɔ de ko le Mali est une république démocratique et plurielle a dan o de ma oui
papier fɔlɔ mun dira o de kun y'o ye donc olu ŋaniya yira déjà o bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na donc an ye kɛlɛ de k'o la Mali est république démocratique une et indivisible laïque souveraine indépendante o ka fara kan. D'accord. Ka pluriel bɛ yen mais an b'a dɔn n'o y'o supprimer fɔlɔ ka bɔ a la. D'accord, merci. Donc sigikafɔ ye damu ye mais a ka kɛ sigikafɔ ye vraiment maliyɛnw b'u yɛrɛ ye sigikafɔ min na sinon baara bɛ gɛlɛya. D'accord. Merci vraiment Ibrahim Kébé. O tɛmɛnen kɔfɛ question dɔ b'an bolo o ye haute cour de justice ni o yɔrɔ o cakɛda in kun bilalen don jamana ɲɛmaabaw ka kiiritigɛyɔrɔ ni o bɛna tali kɛ président ani ministre n'u ye ko kɛ k'u to ɲɛmaaya la o de bɛ se k'u nɔ minɛ yala e bolo o haute cour de justice kan ka bɔ yen de walima a bɛ mun de bɛ se ka kɛ walasa ka a bɛ yen a bɛ yen a kun bɛ yen mais député tɛ o député tɛ o haute cour de justice député tɛ o mais n ko député o de b'a sigi mais député tɛ o CNT tɛ député o cour constitutionnelle yɛlɛma fɔ ko ti se ka kɛ député o mais n'i taara ni i famana ka tɛmɛ haute cour de justice da la chaque fois i bɛ taa sɔrɔ juge n'u ka mobilibaw jɔlen bɛ yen aw bɛ mun dɛ olu de bɛ se k'o jaabi sa komi aw ye ɲininkɛlikɛlaw ye ok merci sinon député tɛ yen bi dɛ tiɲɛ yɛrɛ la y a pas de député au Mali. D'accord. Voilà. Merci vraiment Kébé an ka jamukan bɛna se a kuncɛyɔrɔ la yala kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a fɔ an lajɛlikɛlaw ye ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen walasa Mali ka se ka bɔ ni situation in na cogo min. K'aw fo ka waleɲuman dɔn. Foli diyara an ye kosɛbɛ. K'a fɔ camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye jamana baara u ye dɔɔnin dɔ a la bi parce que u y'a wara ta kun ma mais baara ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ si kelen tɛ se mɔgɔ si kelen t'a bɛɛ dɔn mɔgɔ si kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ n'aw ko jamana ka wuli k'a jɔ mɔgɔw bɛ jamana kɔnɔ minnu ye patriote ye sincère a bɛ maakɔrɔ kunda a bɛ sifin kunda a bɛ cɛ kunda a bɛ muso kunda. D'accord. mais o caman bɛ yen bi in na an ka jamana kɔnɔ o écartelen don parce que peut-être c'est des gens u tɛ se ka manipuler mɔgɔ fɛ sinon jamana ko la ils ont tout donné au pays. N'i ye Sumana Sakɔ ta par exemple Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn n'i ko Sumana Sakɔ mɔgɔ bɛ min na dɔrɔn ale mɔgɔ kelen a tɛ sɔn yuruguyurugu ma a tɛ sɔn nin ma donc n'i ko k'i ka jamana refonder n'i ko k'i ka jamana sigi taabolo kura kan min ye tilennenya ni laadiriya ye hakili la i b'a kɛ ni mɔgɔ tilennenw ni mɔgɔ laadiriw de ye surtout kolonbaw bɛ yɛlɛma k'olu ɲumanya fanda. Des patriotes comme les Cheikh Omar Sissoko par exemple, qui sont obligés aujourd'hui, proposition Moumou Boloka, dit journaliste sur le Malouka Yereke. Parce que dans les faits, Koura Kembe Okan, Olu nou nyango chama de be, Chifi Kunda, Mousso Kunda, Chamamba. Parce que pour certains, ni mami tese ka abe aketo réseaux sociaux ka prem kule ni fona. Non, c'est pas comme ça. D'accord. Les réseaux sociaux, on en a l'eau encore. Donc, au cas donc à fois, en période c'est une période très sensible. D'accord. Nous chiti face au Dakar bientôt de la rue. D'accord. Contexte où c'est la mort du wati de la café non mais au corps de qui face au la rue. Ou à façon il bel détail. Donc, au cas donc à fois dans ces cas il y a éléments pour faire. Sinon a dabegoya ou la dabegoya jamana la c'est un beau fort ka nogo bola pepe donc maintenant jamana kono n'an ye nin phase in jɛ gɛlɛyaraw bɛ se k'an sɔrɔ mais il faut que minnu fana bɛ camancɛ fɛ o fana k'u tile dɛ u k'u tile ko in bɛɛ tɛ kule ni pɛrɛn-pɛrɛnw ye walima ka maaw papa ten dɔrɔn à travers les médias non c'est pas comme ça. D'accord. La femme. Donc, aw yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn. Foli diyara n ye kosɛbɛ. Vraiment nin diyara n ye nin y'an na fɔlɔ ye a ye fɛ yan. D'accord. A diyara n ye a bɛnna ma. An bɛ Ala de deli Ala kana nin k'a laban ye. Ni Ala sɔnna ma. D'accord. An b'a komi tilema y'a cun an kan parce que maa caman ye wele ka tilema ko fɔ an ɲɛna. Tilema k'a ma k'a sa hakɛ to ko tilema k'a ma k'a ka an ɲininka fɛn dɔw la. An y'a faamuya. D'accord. An b'a lajɛlikɛlaw ladɔnniya k'a fɔ k'an ni Ibrahim Kébé de tun bɛ ɲɔgɔn na a bɔra ka kuma jamana actualité politique kan sisan
ani jamana in kan ka taa lahala mun na walasa an ka se ka bɔ ni crise kɔnɔ a ye suggestion caman kɛ ni minnu bɛ fɛ ka kunnafoniya in sɔrɔ i b'an suit an ka page Facebook kan an ka chaîne YouTube ani an ka TikTok o la an b'a fɔ ye mun ni kun ye anw ye garisɛgɛ ye nin waati kunkuru in na Bamada.net kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma wasalaam